bɛnkan dɔw kɛra bɛnkan tɛ dɔwɛrɛ ye ayiwa Keɲeba mara la n'a fɔra k'a fɔ sanubɔyɔrɔ caman bɛ yen ko nka ayiwa Keɲeba sifinnakaw ta kɛmɛ u sigi bɛ u ɲɛ b'a la yen foyi tɛ sara u la foyi tɛ d'u ma wasatɔn ko ale bɛ kalo 2 de di Kayi marabolo ɲɛmaa ma n'o ye gouverneur ye ko tun ye sigi dɔ kɛ bɛnkan dɔw tun tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan ninnu ka se ka don ba la an bɛna kunnafoni lakali aw ye nin ye sirabakan dɔ fana ye l'indicateur de niveau ka fɔ la min kɛra Yanfoyila ani Kalana ni ɲɔgɔn cɛ aya maa 2 kɔni ko ni tora la maa caman olu joginna ko siratigɛ la l'indicateur ka kuma don an bɛna lakali aw ye an bɛ sɔrɔ ka fasiri kuncɛ ni min ye limana o ye les échos ye ko nin ye doma dɔ ye doma min ni o ye morilaka dɔ ye limana ale kɔni san 5 kaso o dira a ma a fɔra k'a fɔ a ka an ka fɔ sefa wari 100,000 k'a k'o sara maa o ye maa minnu bɛ yen n'a ye tɔɔrɔ ta ka olu sɛgɛrɛ n'o ye musomanin fitinin dɔ ye limana lamɛnbaaw ka hakɛ to a binna o de kan e ko ye kuma fɔ an bɛna o lakali aw ye sisan limana an bɛ kunnafoni daminɛ ni min ye o ye l'indépendant kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko Mali fangabulon ɲɛma ni o ye premier ministre par intérim min bɛ ka fanga latɛmɛ kɛ sisan yani ayiwa Abdallah Mahamani nɔ na o kana colonel Abdoulaye Maïga ale tun bɛ ayiwa Nations Unies ka kɛnɛ kan o dongo limana ni a ye kuma fɔ Mali tɔgɔ la kuma min bɛ yen n'a carina diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bɛɛ min ko a ɲɛna o y'i ta fɔ min ko a ma ɲɛ o y'i ta fɔ ko Musa Mara kɔni y'a jira k'a fɔ ayiwa premier ministre colonel Abdoulaye Maïga a ye laseli min kɛ diɲɛ kɛlɛ tɔnba a ka kɛnɛ kan n'o y'a ka assemblée générale min kɛra a siɲɛ 77 min kɛnɛ kan limana ni Musa Mara y'a jira k'a fɔ tiɲɛna kumakan a ye kumakan in fɔ dɛ a ko tiɲɛna a bɛ se ka kɛ Mali ka hakɛw bɛ ka lafasa a kɔnɔna la ko nka ko colonel Abdoulaye Maïga ye kɛlɛtigɛ kumaw fɔ sabu kuma minnu bɔra da ka ɲɛsin an sigiɲɔgɔn jamana dɔw ma ani Mali yɛrɛ ni maa minnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko kuma ninnu bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ fiɲɛ ye walima a bɛ se ka kɛ ayiwa gɛlɛya yɛrɛ ye an sigiɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Musa Mara y'a jira k'a fɔ ale kɔni nisɔndiyalen don min na o ye k'a fɔ Mali gouvernement ɲɛma tiɲɛna a ye a jira k'a fɔ Mali gouvernement a jɔn bɛ jɔsen min kan o ye adamadenw ka hakɛw bɛ se ka lafasa ani bɛnkan sɛbɛn min bolo n'o bilala Mali la yan n'o ye accord pour la paix o lawaleyali fo ka taa se Mali ka segin ayiwa fanga min bɛ yen n'o ye jamanadenw ka fanga ye ani gɛlɛya minnu bɛ daminɛ ɲɔgɔn kan yan nɔ olu banni ni colonel Abdoulaye Maïga y'a jira k'a fɔ olu ye jamana marabolo farancɛla fanga ka hamina ye ani lakanako o n'a a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se sariyakow ma Musa Mara ko kuma in o kɔni diyara ale ye ko nka fɛn kelen min kɔni bɛ yen o ma bɛn ale Musa Mara ma jamana o de ye k'a fɔ colonel Abdoulaye Maïga ye kuma dɔw fɔ i n'a fɔ tajuru sara yɛrɛ de don ka ɲɛsin an kɛrɛfɛ jamana dɔw ma jamana minnu yɛrɛ bɛ yen n'a ko olu ɲɛmɔgɔw ma k'olu t'u ka jamanadenw ye k'o bɛ se ka kɛ baasi ye jamanaw ka ɲɛsin o jamana yɛrɛ kɔnɔmɔgɔw o n'a a ɲɛmɔgɔw ma Musa Mara y'a jira k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔlɔ min ni o man ka bɔ an ka jamana da wa o man ka kɛ i n'a fɔ ko tajuru sara kuma wɛrɛ Musa Mara y'a jira k'a fɔ colonel Abdoulaye Maïga ye laseli min kɛ laseli ale kɔni b'a ye bagama kumaw de don wa kuma minnu bɔra kɔnɔna la limanaw a bɛna fɔ tajuru sara walima kɛlɛtigɛ kumaw de don ale kɔni b'a bila o minɛn de kɔnɔna la limanaw ni Musa Mara ko k'a ma ɲɛ min ye politiki tɔn dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ ADEMA MPR PRVM fasoko fo ka taa se baarakɛlaw ka lafasali kuluba min bɛ Mali kɔnɔ yan Union nationale des travailleurs du Mali olu kɔni Musa Mara ka hakilila tɛ kelen sabu PRVM fasoko UNTM ni MPR ni ADEMA PAJ olu y'a jira k'a fɔ colonel Abdoulaye Maïga ye kuma min fɔ limana ko a bɛ se ka kɛ teriya tiɲɛfɔ ɲɔgɔn ye teriya la limana a tɛ teriya san nka a b'a yoboyaba olu kɔni b'a ye o sira de kan olu b'a ye sira min kan fana o ye k'a fɔ Mali tɛ se ka kɛ batɛmɛ sira ye bilen Mali ka bonya k'a to a ka maliya kɔnɔ Mali ka bonya k'a to a ka jamanaya kɔnɔna la n'a fɔra k'a fɔ i taara i ka jamana kɔni lafasa limana o man ka kɛ baasi ye jamanaden kelen bɛɛ kan ka tugu o lafasali nɔfɛ ADEMA PAJ ko ale b'a yɛrɛ ye o de kɔnɔna la sabu n'a fɔra k'a fɔ ko panafricanisme n'a fɔra k'a fɔ ko souveraineté limana ninnu ye kuma minnu bɛ yen n'a bɛ jamana ka jamanaya segin a ma hali farafinna yɛrɛ kɛ bi in na farafinna bɛɛ bɛ ka i ɲɛmada Mali de ma
ko Mali bɛ ka tiɲɛ bɔ a da ka ɲɛsin ayiwa diɲɛma ma k'a fɔ ko a ka bonya k'a to a ka jamana kɔnɔna la ayiwa farafin jamana caman ko k'olu na misali ta Mali jamana kan Adama PAG a yira k'a fɔ ale b'a yɛrɛ ye o de kɔnɔna la sabu o ye farafinna yɛrɛ de taabolo ye farafinna ka tiɲɛ fɔ k'a ka farafinna k'o lafasa k'o tɛ se ka kɛ baasi min ye mouvement patriotique pour le renouveau MPR n'o ye Choguel Kokala Maïga ka politique tɔn ye olu y'a yira k'a fɔ premier ministre min filɛ nin ye n'o ye Abdoulaye Maïga ye ayiwa olu kɔni a ka discours min n'a kɛra olu b'a a senkɔrɔma don i n'a fɔ fo k'a to ten sabu k'olu yɛrɛ ka politique tɔn ɲɛma n'o ye Choguel Kokala Maïga ye ni maaw hakili b'a la septembre kalo san 2021 o tile 25 MPR ɲɛma Choguel Kokala Maïga ale fana taara laseli kelen de kɛ min n'a kuma cayara diɲɛma fɛ kosɛbɛ colonel Abdoulaye Maïga fana nana ka tila ka dɔ fara a kan ko olu b'u yɛrɛya kɔnɔ wa olu bɛ ayiwa colonel Abdoulaye Maïga ka kuma olu b'a lafasa min bɛ tali kɛ Union nationale de travailleurs du Mali UNTM ko ale bɛ jamanakuntigi yɛrɛ de fo n'o ye colonel Assimi Goïta ye jamana ko Assimi Goïta bibi in na ayiwa k'a bɛ ka fiɲɛ kura min ci a bɛ ka fiɲɛ kura min lase Mali jamana ma ayiwa ko olu UNTM olu b'a ye i n'a fɔ jamanadenw ka bi ka bonya de bɛ ka ɲini ka se Malidenw ma bi UNTM ko farafinna ka se ka bɔ jɔnya yɛrɛ la pewu ka se ka sira kura ta UNTM ko nin ye o sira de taamatɔ ye nka nin mana o lanibana ninnu a na kɛ u ye Conseil national de transition maa dɔ n'o ye Assane Siribe ye u y'o ɲininka o y'a yira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔla premier ministre ka kuma ninnu kuma gɛlɛnw don dɛ sabu i tɛ se ka taa nin kuma fasugu ta k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a sɔrɔ nin limanaw i ja man gɛlɛn nka ko Assane Siribe ka fɔ la k'a na kɛ sababu ye diɲɛma kɔnɔna dɔ k'a fɔ Mali b'a sɛbɛ la bi ka se k'a ka jamana ayiwa jɔ n'i ye jateminɛ kɛ kuma min n'a y'o ta ka ɲɛsin Niger jamana ɲɛmɔgɔ ma Niger jamanaden dɔw bɛ yen i n'a fɔ u ka jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye sifinnakaw ka jɛkulu dɔ ye n'o ye taraya o y'a yira k'a fɔ ko olu tɛ se ka jɛn n'a ye fiyewu u k'u ka jamanakuntigi k'a fɔ ko a bɛ maa min a b'olu ka jamanakuntigiya la ko ayiwa u ka jamanaden tɛ ko o tɛ kuma ye olu kɔni sɔn bɛ min ma bi Assane Siribe kɔni y'a yira k'a fɔ premier ministre ka kumaw kɛra kuma gɛlɛn ye nka ale fana bɛ foli d'a kan dɛ sabu a kɛra maa ye i kɛra politique tɔn ye i kɛra jamanaden gansan ye jamana kɔni n'a fɔra k'a fɔ ko ayiwa a bɛ fɔ du kɔnɔna la ni maa bɛ na se aw ma a bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ko Mali ko y'o de ye bi i kɛra politique maa ye o i kɛra fɛn fɛn ye n'a fɔra k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ i ka wuli k'o gɛlɛya de kɛlɛ fɔlɔ kɔfɛ a tɔ na ɲɛɲini jamana kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ o mana bɔ yen min ye face de semaine l'essor ye ale bɛ yan l'essor kumana jamana l'essor y'a yira k'a fɔ ko ayiwa premier ministre ka taama min n'a kɛra l'américain jamana kɔnɔna la maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ l'américain jamana kɔnɔna la ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Washington o ye américain ka jamana yɛrɛ faaba ye a yɛlɛ k'a fɔ Washington maliden minnu bɛ yen olu kɔni premier ministre u y'a kunbɛn n'u tɛgɛ dayɛlɛlen ye sabu u y'a yira k'a fɔ ayiwa premier ministre ye laseli min kɛ Nations Unies New York u ka jɛrɛ in kɛnɛ kan ko a jara olu ye wa a bɛnna u ma o de la a tilalen kuma in na a ka sɔrɔ k'i kunda ayiwa kari tɛmɛnen na Washington maliden minnu bɛ yen nɔ association des Maliens résidents minnu bɛ Washington olu de y'a kunbɛn a senfɛ min ye ayiwa colonel Abdoulaye Maïga premier ministre ani an ka ministre min bɛ jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna Abdoulaye Diop fo ka taa se musow ka ministre ma madame Wadije Fune Kulubali ale fana tun bɛ taama in na ninnu bɛɛ lajɛlen de taara Washington maliden minnu bɛ yen jamana u y'u kunbɛn ka maliden yɛrɛ k'a ja don u la sabu u ye kuma min f'u ye i n'a fɔ Mali yɛrɛ ka lasigiden min bɛ yen Washington bi n'o ye Seku Berete ale y'a yira k'a fɔ maliden bɛɛ bɛ disi gosi ni colonel Abdoulaye Maïga ka laseli ye a ye min fɔ Nations Unies ka kɛnɛ in kan ye wa ko bi maliden bɛɛ bɛ furancɛla fanga in dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ l'américain jamana kɔnɔ wa u bɛɛ lajɛlen bɛ yen minnu bɛ tugu furancɛla fanga kɔ u bɛ min f'u ɲɛna u filɛ nin sira min ka ɲi u kana sira in bila fiyewu o ye ambassadeur ka kuma ye min ye association des Maliens minnu ye maliden minnu bɛ Washington olu ka ɲɛmɔgɔ Abdraman Touré ale fana ye nin kumakan kelen ninnu de fɔ ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ in ma n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye k'a fɔ a ɲɛna ko u bɛ sira min kan
ani jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ani gouvernement ba bɛɛ lajɛlen k'u b'u dɛmɛ u bɛ sira min kan sabu u bɛ ka Mali sankɔrɔta bi u bɛ ka Mali ayiwa tɔgɔ diya diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka laɲini dɔw ye u y'o fɔ n'o ye maliden minnu bɛ Amérique jamana kɔnɔna la o y'o laseli ninnu kɛ o ye gɛlɛya minnu bɛ yen n'o ye k'a fɔ papier kow carte ɲininaw n'a ɲɔgɔnnaw ani n'u bɛ fɛ ka hali nafolo bila ka na u fa jamanaw kɔnɔna la jamanaw o de ye gɛlɛya ye min ye maliden minnu bɛ Washington u y'o laseli kɛ k'u b'o kɔni ɲini gouvernement fɛ u ka se ka o sira ninnu nɔgɔya u bolo kunnafoni filɛ nin ye jamanaw an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ o mana bɔ yen Nouvelle Horizon an bɛ don ale kɔnɔna la a kumana Nouvelle Horizon kuma damadɔ b'a kɔnɔ fɔlɔ ye mun ye limanaw a jarala k'a fɔ jɛrɛba dɔ kɛra alisilamɛw tɔgɔ la Mali la yan nɔ min ye Haut Conseil Islamique du Mali a ɲɛmɔgɔ Sherifu Usman Madani Haidara limanaw sirifukɛ k'a ye wele bila ayiwa min ye an kɛrɛfɛ jamana caman bɛ yen i n'a fɔ Sahel jamanaw yɛrɛ minnu bɛ yen ni bamanciya wale kɛmɛ ka olu sɛgɛn bi kosɛbɛ k'u t'a lajɛ u ka fara ɲɔgɔn kan u k'u hakilila kɛ kelen ye u ka bɛn kelen kan sabu bamanciw de bɛ ka kɛlɛ kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye bi u bɛ ka maaw ni bɔnɛ ni o de ye bi ko Sherifu Usman Madani Haidara ka fɔ la a ko u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ de sɔrɔ o la minnu bɛ yen n'u bɛ bamanciya wale k'o ta ka ɲɛsin sigidalamaw ma ani ka jagoya kow ta ka ɲɛsin sigidalamaw ma ko diinɛ tɔgɔ la Sherifu Usman Madani Haidara ko u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ de ɲini a la o de la forum ni o kɛra n'u kama forum sous-régional min kɛra alisilamɛw tɔgɔ la ni an kɛrɛfɛ jamana caman nana Bamako yan nɔ a ko sababu la Sherifu Usman Madani Haidara ka welewele dakan sababu la jamana a jala k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka ye min ye colonel Abdoulaye Maïga premier ministre CNT ɲɛmɔgɔ Maliki Diaw ka taa se an ka laadala ɲɛmɔgɔw hali ministre min yɛrɛ bɛ jinɛ ko kunna docteur Mamadou Kone ale fana tun bɛ kɛnɛ ka ye jamanaden minnu bɛ i n'a fɔ Burkina Faso Mauritanie Maroc Sénégal Tchad Ghana Benin Togo Nigeria ani Algérie fo ka taa se Côte d'Ivoire Guinée Conakry ninnu bɛɛ lajɛlen nana a ko kɛnɛ kan o b'a jira k'a fɔ jamanaw ko dennin tɛ nin bɛɛ de hamina ye mun ye ko ka fara ɲɔgɔn kan ko ka bamanciya wale kɛlɛ jamanaw Sherifu Usman Madani Haidara Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔba a ka laɲini kɔnɔna la a ko ni maa min bɛ fɛ ka bɛn sabati i ka jamana kɔnɔ fo i ka fɛɛrɛ ɲini jamanaw diinɛ ale ka se ka basigi sabu silamɛya diinɛ ye basigi diinɛ de ye a m'a fɔ maa si k'i ka taa baga maa ma ko k'a bɔnɛ a nin na k'a ka don alisilamɛya la Sherifu Usman Madani Haidara ko ten ko ma fɔ maa si ye diinɛ alisilamɛ diinɛ ma fɔ maa si ye nka minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka kɛlɛ kɛ ni alisilamɛ diinɛ tɔgɔ ye ko diyagoya ko f'i ka don diinɛ na walima i k'a kɛ tan i k'a kɛ tan Sherifu Usman Madani Haidara ko o t'olu ka diinɛ ye wa olu ka diinɛ ma fɔ maa si ye o de la u bɛ fɛ sa ka hakilina in k'a cari farafinna jamana caman kɔnɔna la an bɔra ka minnu tɔgɔ fɔ sisan a bɛɛ lajɛlen nana Bamako yan jɛrɛw yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ u bɛnna ko damadɔ kan o de ye hakilina in ka se k'a cari a ka se ka taa fan caman fɛ ani u bɛna jɛkulu dɔw bila sen kan n'o ye comité technique dɔw ye olu ka se ka hakilina jagabɔ ko in na yanni san 2022 yɛrɛ banni cɛ jamana u bɛ sɔn ka gafeba dɔ kɛ o gafe min ni ayiwa bɛɛ bɛ yɛrɛ ye o kɔnɔna la jamana fɛn fɛn nana bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka hakilina ninnu k'a labaara min ye alisilamɛya ye a tɔgɔ tiɲɛ min bɛ ka d'a kan Sahel jamanaw kɔnɔna la dan bɛ se ka kari a la cogo min na o mana bɛ yen jamanaw Sahel ko in kuma na halisa yɔrɔ jamana duuru minnu bɛ yen n'olu farala ɲɔgɔn kan n'an k'a ma ko G5 Sahel bi bi in na a bɛ se ka fɔ a ma ko G4 Sahel sabu Mali kɔni y'a fɔ k'ale t'a kɔnɔna la bilen Mali jamana ɲɛmɔgɔw de ye nin sɛbɛntiya Nations Unies ka jɛrɛ min kɛra o don yɔrɔ jɛrɛ wɛrɛ tun bɛ sen na Sahel jamanaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka G5 Sahel k'a kurakuraya majɛ minnu b'a la majɛ ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye jamanaw kabi G5 Sahel furadama sigira nafolo de ɲinina fo ka dɛsɛ nafolo ma se ka sɔrɔ minɛn ɲinina kɛlɛkɛminɛnw ko ka se ka bamanciw kɛlɛ o ma se ka sɔrɔ G5 Sahel ta kɛra a sigibɛ ye tɔgɔ kɔni b'a la ko G5 Sahel don nka jamanaw a tɛ ka se ka baara wɛrɛ kɛ G5 Sahel nana to la ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kun kan ka di Mali de ma G5 Sahel ɲɛmɔgɔ dɔw y'u ban o la k'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ Mali ko a ma s'o la ale ni fosi ka bɔ a la jamana o fosi bɔ de nana kɛ Mali yɛrɛ ko k'ale sen tɛ a foyi la bilen hali n'a sɔrɔla G5 Sahel ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ caman kɛ ka delili yɛrɛ de kɛ ko fɔ Mali ka segin ayiwa cɛncɛn ka jamana duuru jɛkulu kɔnɔna la nka Mali ko ayi ale kɔni sen t'a a foyi la bilen u ka to n'u ka G5 Sahel ye ale na to n'a ka Maliya ye
o da ka di ale la lemana kunnafoni filɛ nin nouvelle horizon an ye min sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen an bɛ don min ye le soir de Bamako kɔnɔna la a kumana lemana n'a fɔ le soir de Bamako a kumana lemana a y'a yira k'a fɔ ko min ye Toguna agro industrie lemana nin ye kɛnyɛrɛ cakɛdaba ye min b'an ka jamana kɔnɔna la yan min n'a ka dɛmɛ ka bon kosɛbɛ lemana maa kɔni ma fɛn fɛn kɛ o se de t'i ye ko nka Toguna agro industrie n'a fɔra k'a fɔ jamana ko kɔni kuma fɔra ka ban Toguna agro industrie bɛ wuli k'i jɔ k'a filɛ nin ye ka dɛmɛ wɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Bamako sigida 6nan n'o ye commune 6 ye min ye cakɛdaba min filɛ nin n'a a ka dɛmɛ ka bon hadamadenya taabolo la kosɛbɛ société Toguna agro industrie ayiwa a ye waleya min kɛ ayiwa hadamadenya dɛmɛni siraw de don o de la u ka ɲɛmɔgɔso a filɛ nin ka a dusukun la kuma min bɛ tali kɛ kunungo septembre kalo tile 26 a yɛrɛ ka cakɛda in jabala la a jɔla k'a fɔ Toguna agro industrie a filɛ nin ka mobili belebeleba minnu bɛ yen n'u bɛ ɲamanw cɛ n'a bɛ donibaw ta n'u kama ko camion 20 euro a ye o di kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako kasobonba walasa u ka se ka ɲamanw cɛ n'a ye ani ɲamancɛla min bɛ yen n'u kama ko pelle o kelen k'o di Bamako sigida 6nan ma lemana ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛɛ kun de ye ka se ka Bamako sanuya k'a sabati ni maa min bɛ Toguna agro industrie dɔn cakɛda in lemana jamana kɔni ɲɛtaga mana fɔ ko la hali ayiwa sanuya kow la lemana ko Toguna agro industrie a tɛ se ka to kɔ o de la a ɲɛmɔgɔba ni o ye Umar Gindo ye a ko olu ka nin cakɛda in tiɲɛ don cakɛda don min na a bɛ engrais san a bɛ baara caman kɛ a bɛ engrais bɔ jamana kɔnɔ ka taa n'a yɔrɔ wɛrɛ a bɛ baara wɛrɛw la hali dugukolo nafolo ko a b'o la nka a ma ɲinɛ faso jɔli fana kɔ o de la tuma bɛɛ n'a fɔra k'a fɔ ko jamana ka wele jamanadenw ka wele jamana hali ni maaw hakili b'a la waati min na embargo binna Mali kan Mali tun tɛ se ka sira sɔrɔ ka taa Senegal min ye camion caman ye Toguna agro industrie ale de y'o bila Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka bolo kan k'u ka taa doniw ta ka bɔ n'a ye ayiwa Mauritanie walima Laginɛ ka na n'a ye Mali kɔnɔna la yan o Toguna kelen de filɛ nin ka bɛn belebeleba fila k'o di Bamako kasobonba ani ɲamancɛla kelen n'o ye pelle ye k'o di ayiwa Bamako sigida 6nan ma ko k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ɲana ni Toguna agro industrie ye jamana sankɔrɔta k'a kunkɔrɔta an ka bololandolatana dɔw olu bɛ ka jamana kuma suli jamana kɔ kan min ye basketɛriw ye minnu bɛ bololandolatan kɛ ni ye an ka basketikɛlaw ye minnu taara jamana ale kuma bɔ jamana diɲɛ walanba kan n'u ye coupe du monde ye coupe du monde min bɛ yen n'a bɛ ka tan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Australie jamana kan bi ko u ye bɔko 4 fɛn fɛn kɛ n'u ye bololandolatan ye u cira a bɛɛ lajɛlen la a yala k'a fɔ an ka bololandolatan u ni u ka bɔko fɔlɔ u ni Japon y'u dasi 89 ani 56 o mana bɔ yen min ye Australie fana ye o ye an dasi jamanaw 185 ani 58 min ye France fana ye o ye an dasi jamanaw 74 ani 59 min ye Serbie min ye ndolatan laban ye o fana ye an dasi 81 ani 68 jamanaw an b'o dusukasi la waati min na ja ani Serbie yɛrɛ ka ndolatan bannen dɛ waati min na Serbie ka ndolatanaw u bɛ ka o dɔ ɲininka yɔrɔ ni ndolatan banna kunnafonidilaw bɛ gɛlɛya ndolatanaw la k'u ɲininka o ɲininkali de kɔnɔna la maaw balila ka mankan dɔ de mɛn jaja min ye bololandolatanaw musomanw ye olu de t'an bɛ u kɛ ɲɔgɔn kan jamanaw ka ɲɔgɔn bugɔ fo ka taa ayiwa mankan wɛrɛ bɔ o la u ma tila u ka ndolatan yɛrɛ dusukasi la jamanaw ninnu taara fara ɲɔgɔn kan ka taa ɲɔgɔn bugɔ ka taa fo ka taa kɛlɛ bɔ o la jamanaw kɛlɛ in kɔni kɛra nka maa t'a dɔn kun kelen min don nka a y'a min yɛrɛ kɛra la maloya ye o y'a sɔrɔ ayiwa kameraw n'u ye jatalaw ye o de jɔn'o kan jamanaw jan a taara diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko nka a ye an ka jamana a y'a lamaloya dɛ sabu n'a fɔra k'a fɔ a taara jamana jɔyɔrɔ fa diɲɛ ɲɛfɛ aw bɛ tila ka t'o kɛ kɛlɛ ye diɲɛ bɛɛ ɲɛma a sera sa fédération malienne de basketball a ka ɲangini ta ninnu kama walasa u bɛ se ka nin ko in a dabila cogo min na n'o tɛ Mali jamana a dɔɔnin tɛ min ye kunnafoni filɛ nin ye lemana an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ o mana bɔ yen an bɛ don min ye l'indicateur du niveau kɔnɔna la a kumana lemana l'indicateur kumana a y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'u kama ko wasatɔn
wasaton ale filɛ Keɲeba mara de la wasaton ye lettre dɔ de ci septembre kalo tile 19 tɛmɛnen na ka ɲɛsin Kayi ale marabolo ɲɛmaa ma n'o ye gouverneur ye ɲɛmɔgɔ Aliyu Jalo a ko bibi na olu kɔni b'u kan legelege k'a lase ayiwa min ye Kayi marabolo ɲɛmaa ma n'o ye gouverneur ye ko wasatɔn min bɛ Keɲeba a n'a dɛmɛba bɛɛ lajɛlen k'u b'a ɲini ko u ye ɲɔgɔn ye dɔw kɛ ɲɔgɔn ye minnu bɛ yen n'o ye atelier dɔw ye a na kɛ bɛnkan dɔw de kɛra o la bɛnkan minnu bɛ yen n'a bɛ tali kɛ ko ka Keɲeba mara kɔnɔna la yɔrɔ sanubɔyɔrɔ caman a fɔ min ma ko min o 9 o de bɛ Keɲeba mara kɔnɔna la bi dɔw yɛrɛ ko k'a bɛ 11 bɔ ko nka nin min 11 a si nafa tɛ se Keɲeba sifinnakaw ma wasatɔ na a na kɛ u ye sigi dɔ de kɛ ka kɔn bi ɲɛ bɛn kɛra fɛn caman na ko ka sifinnakaw k'u bolo don baara la o bolo don baara ani ka taa se sifinnakaw ka se ka kalanw fana kɛ ani u sen ka don fɛn caman na muso minnu fana bɛ yen nɔ sɛnɛkɛlaw ka se ka di olu ma walasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ nin n'a ɲɔgɔnna bɛnkanw de kɛra ko nka a yɛrɛ k'a fɔ bɛnkan minnu kɛra ko nka hali sisan tamaminɛ sisi ma bɔ o de la min wasatɔ ye a ko olu kɔni ta sera yɔrɔ dɔ la sa fo u ka kangari da gouverneur ye bɛn kɛra min kan a ka se ka bɔ a sira ma k'u b'a fɔ gouverneur ye o bɛ kalo 2 de d'a ma a ka se ka ayiwa bɛnkan ninnu a bɔ a sira ma ani bɛnkan wɛrɛ b'a la o ye k'a fɔ Keɲeba ni Kayi cɛ sira min bɛ yen nɔ o ka se ka dilan joona sabu tan ka segin min bɛ kɛ Kayi ni Keɲeba cɛ jamana a sira in a man ɲi a kɛmɛ sababu yɛrɛ bi maa minnu bɛ yen ni olu bɛ taa jagow la u ka jagofɛnw caman bɛ yen a bɛ tiɲɛ sira fɛ k'u b'a ɲini fana baarakɛla minnu bɛ yen n'u bɛ sanubɔyɔrɔ ninnu na u ka teni minnu bɛ dilan n'u ka baarakɛ finiw ye u ka se ka di Keɲeba a finikalalaw fana ma walasa sɔrɔ u ka to Keɲeba ale dugu kɔnɔna la yen jamana yan'an ka bɔ l'indicateur kɔnɔna la a yirala k'a fɔ yanfoyila ni kalana fana cɛ ko nin ye sirabakan kasara dɔ ye min kɛra kɔlɔlɔ bonyana sabu maa 2 ni tora la maa caman olu bɔnɛna u ni na jamana ko nka sirabakan kasara in a bɛ n'a fɔ mobili bolilaw yɛrɛ de nɔ ye nin ye sabu n'a fɔra k'a fɔ e bɛ sira kan e bɛ to boli la k'a fɔ ko fo e ka diyagoya tɛmɛ dɔ la jamana ko de kɛra sirabakan kasara in a sababu ye ko min ye car dɔ ye ani mobili belebeleba dɔ n'o ye camion dɔ ye a na kɛ olu de ye ɲɔgɔn jɛ o ɲɔgɔn jɛ la dɛ car in fana ni mobili dɔ taara ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛfɛ ye jamana a y'a sɔrɔ maa 2 bɛ ayiwa mobili belebeleba in sanfɛ olu kɔni panna ka bɔ mobili sanfɛ ka taa olu bin yanni ayiwa protection civile maaw ka na olu ni tora a la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ car kɔnɔna la maa caman olu joginna o y'olu ta ka taa n'olu ye ayiwa kɛnɛyaso min filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yanfoyila ale ye kɛnɛyaso ko nka limanaw sirabakan kasara in dɔwɛrɛ tɛ dɛ bolikojugu ani an bɛɛ bɛ fɛ ka se i seyɔrɔ la joona k'a sɔrɔ nin limanaw i ma i janto i yɛrɛ la kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ an b'a kun cɛ teliya la min ye o ye ECHO ye limanaw les échos welewele a y'a yira k'a fɔ ko nin ye morikɛ dɔ ye morikɛ min ni ale kɔni san 5 kaso o dira a ma ani sefa wari 500 ko a k'o sara ni morikɛ min ye décembre kalo tile 20 san 2018 min ye juge 4e cabinet d'instruction o de ye a minɛ k'a bila mandat de dépôt la sabu ko a bɛ fɔ min ma ko pédophilie o de ye denmisɛnnin fitinin min ma balikuya ka tanamako manamanako ta ka ɲɛsin o ma ni morikɛ min filɛ n'u k'a ma ko Yusufu Sisogo ale ka kiiri tigɛra kunungo yɛrɛ ntɛnɛn cour d'appel min bɛ sen na sisan a jarala k'a fɔ kiiri tigɛra san 5 kaso o y'o d'a ma sifa wari 500 k'a k'o sara o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu y'a wele bɔgɔ jeninen kan olu y'a ɲini k'a ka 500 ni 20 k'a k'o de di nka sariya y'a jira k'a fɔ a ka 500 di waleya in yɛrɛ kɛra ni ma hakili b'a la min ye décembre kalo tile 15 san 2018 nɛgɛ kanɲɛ 11 waati a kɛra lasa de Yusufu Sisogo tɔgɔ ye ni mɔri don a yɛrɛ a tɛ fa minfɛn na nin don a y'i fa alcool de la tewu tewu ka na so ka na musomanin fitinin dɔ n'u k'a ma ko Fili Keyita
o musulmani fitini a yɛrɛ bangi waati ma janya limana san 2014 yɔrɔ o kɔni denmisɛnnin fitini février kalo tile 27 bangina o de la denmisɛnnin fitini a y'o wele ka taa ka so limana ka sɔrɔ ka taa lamɛnbaaw ka hakɛ to ka manamana ko ta ka ɲɛsin o ma limana min ye denmisɛnnin fitini a ka sɔrɔ ka taa ko in lakale sabu u ye min y'a la o ye jogindaw ni fɛn caman ye o taara somɔgɔw ni o ye denmisɛnnin fitini yɛrɛ fa ye ɲaman keyita o ka sɔrɔ ka wuli ka min ye polisiso min ni o ye 5e arrondissement ye ka o sɛgɛrɛ o ka sɔrɔ ka morikɛ minɛ n'o ye Yusuf Sisogo ye a kɔni bilala mandat de dépôt la kabi ayiwa décembre kalo tile 20 san 2018 kunun o de a ka kiiri tigɛra i b'a ko san 5 o dira a ma 500 k'a k'o sara ayiwa kunnafoni fili ni an b'a bila yan nɔ ECHO de ye nin kuma fɔ ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw mana bɔ an n'o kɔnɔ kuma lakali aw ye aw ni ce a ka filɛliko ani a ka lamɛnniko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ